Aw bisimila donfini ɲuman sagura kɛnɛ kan Infashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modèliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la Infashion Couture. N'aw mago bɛ tissu kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tissuw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. Infashion k'aw ye togo ɲɛ. Infashion ni aw mago bɛ qualité la. Infashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Joliba Jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma bi ye ntɛnɛn ye limanaw min bɛ tali kɛ aw ka kunnafonidi gafew olu lagali waati sera an fɛ yan nɔ minnu fana bɛ ka an lamɛn arajo Joliba sanfɛ an b'aw fo dantɛ foli min na limanaw bi ye dɔgɔkun daminɛ an bɛ dugawu kɔ dɔgɔkun hɛrɛ a n'a karama ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma ɲan sigilen kɛnɛ kan aw ka laadala jɛmukan bɛ sigi don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma. Gafew mana sɛbɛn ka ban limanaw a diyagoyalen bɛ anw kan an ka ye nin kɛnɛ in kan ka se ka gafe ninnu kɔnɔ kuma bamayɛlɛma aw ye kibaruyaw la minnu bɛ se ka lase aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kibaruyaw la cogo min na ni y'an sigilen o de kɛnɛ kan limanaw gafew bɔra minnu b'an bolo kɔrɔ yan o bɛ tali kɛ Nouvelle Horizon Info Matin le soir de Bamako ani l'Indépendant ni facette de sɛbɛn ninnu an bɛna ninnu lakali aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na o kumana an b'a fɔ yen na aw bisimila limanaw gafe fɔlɔ an b'a daminɛ min na o ye Nouvelle Horizon ɲɛdan kura a kumana a ko min ye kuranko gɛlɛya ye Mali la yan nɔ awa ko fɛɛrɛ dɔɔni dɔɔni bɛ ka sɔrɔ a la sabu a jarala k'a fɔ diɲɛ waribɔnba n'o ye Banque mondiale ye e ko ale ma dɛmɛ kɛ teliyala yɛrɛ ka ɲɛsin Mali ma a jarala k'a fɔ ko dollar wali miliyɔn 60 ɲɔgɔnna awa ko o bɛna bila Mali ka bolo kan walasa min ye taji ye ka se k'o san yɔrɔ n'i ye kuranko gɛlɛya in lajɛ n'i ye taji ko yɛrɛ bɔ a la a tɔ b'a dɛn walasa fasiri Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko nin bɛ sɔn ka kɛ awa fiɲɛ bɔda belebeleba de ye ka ɲɛsin malidenw ma minnu bɛ limanaw a bɛ ɲini ka na san kelen bɔ sisan kuran sagoli ka kuran tigɛ fan dɔ fɛ k'a bila yɔrɔ dɔ la awa bɛɛ tɛ kuran sɔrɔ waati kelen walima l'heure damadɔ i bɛ kuran sɔrɔ o y'a tigɛlen i bɛ se ka heure caman yɛrɛ kɛ i tɛna kuran sɔrɔ ko nin ye dɔ bɔtɔ ye o la ka sababu kɛ limanaw n'i y'a lajɛ énergie du Mali yɔrɔ n'i y'a ye ale bilala nin gɛlɛya in kɔnɔna la juru min bɛ énergie la o de ka ca ko a bɛ se miliyari 600 ɲɔgɔnna ma min ni nin cakɛda in limanaw a kɛra sababu yɛrɛ cakɛda in yɛrɛ bɛ na ɲini ka sigi a sendɛgɛ kɔnɔna la a dun gɛlɛya bɛ sigi min kan o tɛ dɔwɛrɛ ye min ye tajiko gɛlɛya fana b'a la malidenw ma se ka fɛɛrɛ ma se ka sɔrɔ malidenw ye ka kuran di u ma limanaw n'i ye jateminɛ kɛ o de hukumu kɔnɔna la kabi san 2023 ban waati ka n'a bila sisan la jamana ɲɛmɔgɔw k'u bɛ ka fɛɛrɛ caman de fara ɲɔgɔn kan minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ni kuranko gɛlɛya in ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la o de hukumu kɔnɔna la limanaw an ka minisiri min bɛ sɔrɔ ni nafolo kunna Alfuseni Sanu ale de y'a lase a tun bɛ jɛrɛ dɔ kɛnɛ kan jɛrɛ min n'o kɛra Fonds monétaire international FMI ani groupe de la Banque mondiale min kɛra avril kalo tile 15 ka taa bila tile 20 na san 2024 n'i ye jateminɛ kɛ Washington a jarala k'a fɔ a sen fɛ min ye minisiri ye Alfuseni Sanu limanaw ale de ni Banque mondiale baarakɛla dɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la vice président min bɛ farafinna fanfɛlaw kunna Banque mondiale n'o ye Ousmane Diakana ye ka taa se directeur sectoriel institution de l'équipe du Mali Banque mondiale la yen nɔ ani olu de ɲɔgɔn ye limanaw a ka sɔrɔ ka gɛlɛya in da olu tulo kan ko ale kɔni bɛ fɛ ka min ɲini sa u ka nafolo bila Mali ka bolo kan walasa a ka kuma la Mali gɛlɛya bibi na n'i ye kuranko gɛlɛya bɔ a la a tɔ b'a dɛn a bɛ n'a fɔ kuma min fɔra minisiri fɛ Alfuseni Sanu limanaw kuma in taara ba la Banque mondiale kɔni ye kuma in ta ko in yɛrɛ tɛna mɛn ko teliya yɛrɛ de don u bɛna taji min n'o bɛ se ka san ka tɛmɛ ni jamana minnu bɛ yen n'olu bɛ OMVS la min ye mise en valeur du fleuve du Sénégal jamana minnu bɛ o kɔnɔna la ko organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal ko taji ninnu bɛna tɛmɛ o jamanaw siraw fɛ min ye Banque mondiale ye k'a bɛna miliyɔn 60
dollar wari la k'o di an ka jamana ma o sɔn ka taa miliyari caman na ayiwa min ye sefa wari la limanaw ni hakilila min talen filɛ nin ye limanaw a taara waati min na o y'a sɔrɔ fana mali ni an kɛrɛfɛ jamana sigiɲɔgɔn jamana n'o ye niger ye ayiwa u y'u bolonɔ bila sɛbɛn dɔ la min bɛ se ka kɛ taji fana a fɔra k'a fɔ ko caman bɛna di mali ma ayiwa jamana in a bɛna feere an ka jamana ma walasa ka se ka tajiko gɛlɛya in ka se ka caman bɔ a la nin kɔni bɛ min jira o ye k'a fɔ ayiwa kuranko gɛlɛya in ayiwa sini ma sinikɛnɛ ma fɛɛrɛ bɛ sɔn ka sɔrɔ a la dɛ o de ye kuma yɛrɛ ye nouvelle horizon de y'a fɔ jamana u mana bɔ yen min bɛ jamanakuntigi ko fɔ n'o ye colonel asimi goyita ayiwa ko ale yafara kasoladen maa 200 ani maa 98 ma a fɛ o ma ko grâce présidentielle jamanaw maa wɛrɛ tɛ se ka nin kɛ ni jamanakuntigi tɛ a yamaruya bɛ ale kelen pewu de bolo k'a fɔ i donna kaso la ayiwa i ka kiiri kɛra nka ka tila ka yafa k'i ma i ka bɔ kaso la ayiwa jamanakuntigi o se b'ale kelen de ye a filɛ nin ye ka se boli dɛ jamanakuntigi colonel asimi goyita ko ayiwa buna hadamadenya yɛrɛ hinɛ kama ayiwa ko in taara o de kama colonel asimi goyita ko a bɛna yafa ayiwa maa 200 ani maa 98 ma minnu bɛ kaso la minnu ka kiiri kɛra walima minnu yɛrɛ bɛ yen ni maa bɛ se ka fɔ olu ka kiiri a ma tigɛ fɔlɔ nka u bɛ se ka yafa bɛ se ka kɛ u ma limanaw n'i ye jateminɛ kɛ i n'a fɔ minisiri min bɛ kiiriko kunna mamadu kasoge ale b'a ɲɛfɔ cogo min na a ko nin yafa in ayiwa a bɛ fɛn fila kan o ye k'a fɔ jama ka ca kosɛbɛ kasobon kɔnɔna la ani nin waati in na n'i ye jateminɛ kɛ limanaw funteni min bɛ sisan ni jama ka ca ɲɔgɔn kan a bɛ se ka na ni gɛlɛyaw ye a bɛ se ka na ni hali bana yɛrɛ yɛlɛmani ye ɲɔgɔn fɛ a bɛ se ka na ni fɛn caman ye ayiwa ni funteni bɛ maaw nikun bɛ tɔɔrɔ ko jamanakuntigi ayiwa a ka nin hakilila in a bɛ ta o de kama o y'a kun damadɔ ye n'i y'a lajɛ limanaw kasobon caman minnu bɛ mali la yan ayiwa maa 200 ni maa 98 a bɛna ta olu la i n'a fɔ ministre de la justice de garde so ale b'a ɲɛfɔ cogo min na k'a daminɛ bamako kasobonba la maison centrale d'arrêt de bamako ka taa min ye maison centrale d'arrêt keɲɛrɔba centre pénitentiaire agricole keɲɛrɔba centre spécialisé de détention et de réinsertion pour femmes bolé n'o ye muso ka kasobo ye bolé bamako yan maison d'arrêt de correction kayi o ye kayi kasobo ye maison de correction minnu bɛ ayiwa ni jateminɛ kɛ an ka marabolow fana na i n'a fɔ ɲoro du sahel jema bafulabe togoto kulikoro kati joyila fana sikaso kucala buguni kajolo segu san kolokani kangaba nara baraweli marakala ɲɔnɔ kita kolonjɛba kɛɲɛba welesebugu mɔbiti bayangara koro gawo tomɔkutu ani ɲafunke jamanaw kasobon fɛn fɛn bɛ nin dugu ninnu na ayiwa ko maa 200 ni maa 98 ayiwa dɔ bɛna ta nin bɛɛ la nin kasobon ninnu kɔnɔ ka yafa kɛ u ma limanaw n'i ye jateminɛ kɛ sariya de bɛ yen nɔ min bɛ nin ko in kofɔ n'i y'a lajɛ article 65 min taara an ka constitution min kura min n'o o taara juillet kalo tile 22 san 2023 in na a jirala k'a fɔ article 2 fana o b'a jira k'a fɔ limanaw a bɛ ta sariya dɔ fana de kɔnɔ min taara décembre kalo tile 23 san 1982 min b'a jira k'a fɔ ayiwa grâce présidentielle jamanakuntigi ayiwa a bɛ se ka ta fɛn damadɔ kama o ye bunahadamadenya yɛrɛ hakɛ ayiwa u bɛ se ka tɔbɔtɔ cogo min na ani n'i y'a lajɛ an ka kasobonw kɔnɔ ni jama cayara ɲɔgɔn kan dɔ ka se ka bɔ jama la jamanakuntigi bɛ se ka yamaruya di a fa ka kɛ maaw ma mamadu kasoge min bɛ an ka sariya minisiri ko kunna ale de ye nin ɲɛfɔ k'a fɔ ko in kunba a bɛ tali kɛ nin de la ko nin kɔni k'a tɛna kɛ i n'a fɔ ayiwa dɔw bɛ yen minnu ka kiiriw tigɛra ayiwa k'a bɛna dankari kɛ olu ka hakɛw la walima maa minnu dɔw bɛ yen minnu ni grâce présidentielle ma se olu ma ka se ka olu ka hakɛ fana bɔsi u la a n'o tɛ kelen ye limanaw n'i y'a n'an ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ kunnafoni minnu fana bɛ yen n'o bɛ tali kɛ dialogue intermalien sigikafɔ min bɛ sen na sisan malidenw yɛrɛdama ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa ko n'i y'a lajɛ tamarasɛti ale filɛ fɔ n k'a fɔ Algérie worodugu yan fan fɛ ko tamarasɛtikaw bɔra dɛ limanaw ka taa dialogue intermalien yɔrɔ a tako filanan min n'o ye an ka marabolow ye phase régionale o baaraw bolodara ayiwa min ye dɔgɔkun tɛmɛnen laban yɛrɛ la a jirala k'a fɔ tamarasɛti min filɛ n'a ani Kidali cɛ a bɛ se kilo 1000 ma yɔrɔ yen yɔrɔ la Mali ka lasigiden min bɛ yen nɔ n'o ye consulat ye ayiwa ko tamarasɛtikaw caman de bɔra
awa jɛrɛ in bonya kama sabu bɛɛ de b'a dɔn k'a fɔ bi min ye sigikafɔ ye malidenw ka se ka kuma u yɛrɛ ka gɛlɛya kan ko tamarisɛtikaw y'o dɔn jamanaw ka bɔ ka taa dialogue intermalien maa min tun bɛ yen o de cayara minnu taara ka t'u fɛla fɔ n'i y'a lajɛ jamanaw min ye Musa Asharatuman ale min ni maa bɛ se ka fɔ ale ye fanfɛla maa ye ale kɔni ye wele bila tamarasɛtikaw ma u kana sigi fiyewu ka nin ko in lajɛ bɛɛ ka t'i fɛla fɔ a bɛ n'a fɔ wele dakan in mɛnna kosɛbɛ Nouvelle Horizon ka kuma la hali ka bɔ yen nɔ fana ko n'i taara an ka jamana kɔ kan k'a daminɛ ambassades ni consulaw la jamana kɔ kan dialogue intermalien DIM maaw bɔra kosɛbɛ ka taa a ko kɛnɛ kan dɔwɛrɛ tɛ o bɛɛ bɛ fɛ ka fɛn de fɔ jamana ko la hami ye min ye ka se k'o fɔ hali Bamako yan fana jamana a jala k'a fɔ dialogue intermalien a phase régionale ko yan fana min ye Bamako marabolo ɲɛmaw ka daminɛ gouverneur la Abdoulaye Kulubali ka taa se commune 5 maire ma Amadou Ouattara ni dialogue intermalien maa min cira ko kɛnɛ kan olu tun bɛ yen o baara fana sira kɛ Bamako yan nɔ min ye palais de la culture Amadou Hampâté-Bâ soba min bɛ yen n'o tɔgɔ dalen bɛ Ba Zumana Sissoco la ko maaw bɔra o soba in fana fa tɛ caman de bɛ yen minnu fana taara o fɛla fɔ Bamako yan o b'a yira k'a fɔ dialogue intermalien i kɛra fan o fan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ko maaw bɔra dɛ Nouvelle Horizon de ye nin kuma fɔ bi a ye nin kunnafoni ninnu bɔ ni fasidi sɛbɛn in kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ limanaw fasidi sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko min ye info matin an bɔra ka dialogue kuma min fɔ sisan fasiri min n'an ko a ma info matin ale fana y'i da don a la nka politikimaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la politiki tɔn min bɛ yen ni o ye RPM ye RPM kɔni tɔn tɛ ka ɲɔgɔn faamuya nin dialogue ko in na fiyewu ko RPM mafalenba min bɛ yen n'o ye Babɛri Gano ye Babɛri Gano ko a ye jalaki de bɛ bɔ ka retraite kan ko retraite kɛmɛ ka hakilila dɔ ta hakilila in jama t'a kɔ wa hakilila in tɛ malidenw ka hakilila ye n'o ye ka jamana mago bɛ basigi ni bɛn ni yɛrɛma hɔrɔnya min na ko retraite ko yɔrɔ ale bɛ RPM fan dɔ ɲɛmaaya la n k'a fɔ maître Babɛri Gano ninnu olu fana bɛ fan dɔ fɛ limanaw ni jateminɛ kɛ ni politiki tɔn min filɛ ni ala ma hinɛna Ibrahim Bokar Keita ale ka politiki tɔn don ko tɔn in u tɛ ka ɲɔgɔn faamuya congrès min kɛra min bɛ ka se ka bureau kura sigi congrès in tɛmɛnen kɔfɛ a jala k'a fɔ ko bureau in u ma bɛn ɲɛmɔgɔya ko yɛrɛ la a bɛ n'a fɔ jɔyɔrɔ ko kɛlɛ yɛrɛ de bɛ RPM kɔnɔna la bi o kɛra sababu ye yɔrɔ a fɔra k'a fɔ Bokar Keita ko ale de RPM ɲɛmaa ye nka Bokar Keita a bilama dɔw fana bɛ RPM kɔnɔ minnu n'a ka hakilila tɛ kelen minnu yɛrɛ ko a bɛ bureau min ɲɛma bureau in tɛ RPM tɔndenw ka bureau ye ko bureau in sigilen tɛ sariya yɛrɛ kan o ye maître Babɛri Gano a ye ɲɛfɔli min kɛ yɔrɔ min ye Bokar Keita ale tun ye lettre de ci RPM bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko u kana taa dialogue intermalien a kɛnɛ kan min ye maître Babɛri Gano ale de ye o lettre in furanna kɔ ye k'o kuma in olu tɛna jɛn ni o ye ko u b'a ɲini maître Babɛri Gano ka kuma la ko minnu ma k'u kana taa dialogue intermalien phase communale min n'o tɛmɛna phase régionale yɔrɔ o fana kɛra ko dialogue intermalien a kun jɔnjɔn min b'a la o ye jamanadenw ka se ka hakilila min b'u fɛ bɛnbaliya min bɛ yen ani bɛɛ ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'o ye maliko ye maître Babɛri Gano ko o y'olu fana fɛla ye olu tɛna maa si bali ka taa o kɛnɛ kan o ye wele bila RPM fɛn fɛn bɛ yen a section na sous section na fédération ko bɛɛ de ka ye dialogue intermalien a kɛnɛ kan o waati kelen Bokar Keita fana ko maaw ma minnu b'a nɔfɛ ko maa si kana ye dialogue intermalien a ko kɛnɛ kan yɔrɔ o b'a yira k'a fɔ RPM u bɛnnen tɛ ko la bi bureau min yɛrɛ ni Bokar Keita b'o o ɲɛma maître Babɛri Gano ninnu ko k'olu ka hakilila tɛ o bureau in ka hakilila ye sabu olu kɔni fɛla tɛ dialogue intermalien ko ye bi n'an bɔra yen limanaw min bɛ info matin kelen ka kuma na a ko min bɛ minisiri min bɛ Moritanikaw ka kɛlɛcɛw ka koɲɛ kunna ale nana a bisimilala jamanakuntigi colonel Asimi Goyita fɛ n'o ye u ka minisiri a tɔgɔ de ko Hanana Ould Sidi a bisimilara avril kalo tile 20 Kuluba min ye jamanakuntigi colonel Asimi Goyita fɛ limanaw ko info matin ka kuma la ni taama in ko wɛrɛ b'a duguma dɛ fasiri ka ko kuma la n'i y'a lajɛ hali n'a sɔrɔla minisiri nanen
awa a ye kuma min fɔ o ye k'a fɔ ci donna da ka bɔ Moritani faama a kana fɔ Mali faama fana ye k'a fɔ ayiwa jamana fila in bɛɛ ka hɛrɛ bɛ min na o de ye u ka jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa jamana fila in ka baara awa a kɛra basigili ye o a kɛra banbanciya wale kɛlɛli ye o awa jamana fila in ka hɛrɛ bɛ o de la ko nin ciden minnu teliyara ka bɔ Moritani ka na yan o kɔfɛ fana yanni ninnu ka na an fana ka minisiri min n'o bɛ an ka jamana wɛrɛw cɛ koɲɛ kunna Abdoulaye Diop ale ni minisiri damadɔ fana taara Moritani a waati la ka taa Mali ka cikan jamanakuntigi fana ye ci don olu da n'i y'a lajɛ taama fila in a bɛɛ bɛ lajɛlen ma kɛ gansan fasiri ka ɲɛfɔli la sabu a yirala k'a fɔ ko kɔsa in na Mali finitigiw n'o ye forces armées maliennes jalaki de bɛnna an ka faamaw kan ko na kɛ ko ni Moritani ka den dɔw cira ɲɔgɔn na nka ko n'i y'a lajɛ ko Moritanikaw ye kɔlɔlɔ sɔrɔ nin na kosɛbɛ a kɛra Mali ni Moritani dancɛ yɔrɔw la n'i y'a lajɛ kunnafoni caman sɔrɔla info matin ka fɔ la minnu y'a yira k'a fɔ ko Moritani minisiri min bɛ u ka kɛlɛcɛw kunna Hanana Ould Sidi a ka nani na Mali la yan ko a nana ka na jaabi de ɲini kun jumɛn na nin sera ka kɛ Mali finitigiw yɔrɔ ka ɲɛsin Moritani ka denw ma n'i y'a lajɛ yɔrɔ taama in ɲɛkɔrɔ an y'a fɔ ten juma tɛmɛnen avril kalo tile 19 info matin ka fɔ la min y'an ka Mali ka lasigiden min bɛ Moritani Nouakchott k'u ka minisiri min bɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ koɲɛ kunna o fana y'an ka ambassadeur wele k'a sigi jɔn na k'a ɲininka ko ale ma se k'a faamu k'a fɔ bin bɛ ka kɛ ale ka jamanadenw ka Mali sɔrɔdasiw fɛ Moritani ni Mali frontière la ko a ma se k'o faamuya limanaw ko o dun tɛ fɛn ye Moritani bɛ se ka jɛ ni min ye ko ka wele bila Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma u k'a lajɛ sigiɲɔgɔnya min b'u ni ɲɔgɔn cɛ ni ko ninnu ka se ka caman bɔ a la walasa jamana fila in u bɛɛ ka hɛrɛ u bɛɛ ka nafa bɛ se ka sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ cogo min na n'i y'a lajɛ limanaw yanni o cɛ yɛrɛ ko alamisa tɛmɛnen avril kalo tile 18 Moritani dugu dɔ bɛ yen u k'a ma ko Gogi yɔrɔ Gogi yɛrɛ ale bɛ Mali ni Moritani dancɛ de la ko Moritani ka dɔn ani maliyɛnw cira ɲɔgɔn na yen kosɛbɛ fo maliyɛnw yɛrɛ balila ka don Moritani nin dugu in kɔnɔ maliyɛnw fana y'u jɔ Mali donda la ko Moritanikaw tɛ don Mali kɔnɔ la yan a waati a kɛra fɔɲɔgɔnba ye alamisa tɛmɛnen f'a kɛra sababu yɛrɛ ye Moritani mara ɲɛmaa minnu bɛ nin yɔrɔ in na ani Mali mara ɲɛmaa minnu bɛ nin yɔrɔ in na sigida ɲɛmaaw olu ye wele dakan bila fan fila bɛɛ ma bɛɛ k'a lajɛ ka ji kɛ école la bɛɛ ka se ka na limanaw hali hakilila jiginna ko mars kalo la san 2022 ko ni ɲɔgɔnna jalakili wale dɔw fana tara ka ɲɛsin an ka finitigiw ma n'i ye jateminɛ kɛ min bɛ Moritani minisiri min b'u ka jamana wɛrɛw cɛ koɲɛ kunna waati kelen fana a ye wele bila an ka lasigiden min bɛ Moritani ka ni kangari kelen in k'a ye limanaw nin de bɛ sen na Mali ani Moritani cɛ bi an bɛ dugawu de kɛ Ala k'a ko kɛ hɛrɛ sikuba de ye fasiri sɛbɛn an y'a bɔ info matin kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra yen limanaw fasiri sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko le soir de Bamako a kumana a ko min ye adamadenya hakɛ ani kɔngɔ bɛ se ka dadigi kɛ maaw la limanaw ko nin ko bɛ ka yakubaya sisan kosɛbɛ n'i y'a lajɛ ko a bɛ se maa 7,000,000 olu la 100 maa 54 o ye denmisɛnnin fitininw de ye limanaw ko ɲina san 2024 kɔnɔ maaw kan ka sɛgɛrɛ maa minnu bɛ yen n'o ye denmisɛnninw ye ko kɔngɔ bɛ sɔn ka minnu sɛgɛn kosɛbɛ Mali dugu minnu bɛ yen n'o ye kɔrɔnfɛ dugu ani cɛmancɛ dugu ye walasa Nations Unies ka cakɛda min bɛ yen n'o ɲɛsinnen bɛ denmisɛnninw ka koɲɛ ma Fonds des Nations Unies pour l'enfance UNICEF ale de ye ni welewele dakan in bila ka ganga gosi k'a fɔ ko Mali la ɲina san 2024 ko u b'a danganamaya k'a fɔ maa 7,000,000 ani murumuru 1 k'olu mago bɛ sɔn ka jɔ dɛmɛ yɛrɛ la kosɛbɛ dɛmɛ minnu bɛ yen n'o bɛ tali kɛ baloko denmisɛnninw ka kalanko ani maa magoɲɛfɛnw ji ni fɛn caman bɛ yen mɔgɔw mago bɛ sɔn ka jɔ olu la n'i y'a lajɛ maa 7,000,000 ni kɔ la ko 100 maa 54 b'a la o ye denmisɛnnin fitininw ye soir de Bamako ka kunnafoni la nin denmisɛnnin minnu filɛ nin limanaw ko u mago bɛ sɔn ka jɔ fɛn damadɔ la o ye kɛnɛya ye u mago bɛ jɔ min na o ye kalan ye u mago bɛ jɔ min na ji sanuman sɔrɔli ani
waleya minnu bɛ se ka kɛ k'u kisi awa min ye ko caman kɔlɔlɔ ma n'o ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye soit de Bamako ka ɲɛfɔli la organisation internationale UNICEF awa ale ko ale kɔni bɛna wulikajɔ kɛ sa ka nafolo de ɲini ka nafolo min bɛ se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin nin denmisɛnnin fitinin ninnu ma o la n'i y'a lajɛ dolari wari $1,137 murumuru 5 ɲɔgɔn na walasa ka se ka nin gɛlɛya ninnu kunbɛn san 2024 UNICEF ko ale bɛna wuli ko nafolo de ɲini k'a bɛ wele bila hali minnu bɛ yen n'olu bɛ baɲumankɛ tɔnw na minnu bɛ se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ka se ka u bolo fara ɲɔgɔn kan maa kana fɔ ko i bɛ wele k'a fɔ de ko gɛlɛya nana ko i ka na ko bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya in kɔni bɛ yen n'i bɛ se ka min kɛ ka ɲɛsin Mali denmisɛnnin fitinin minnu bɛ yen n'u bɛ kɔrɔn fɛ cɛmancɛ fɛ limanaw ka se ka u dɛmɛ UNICEF kɔni ko ale bɛna wuli k'a jɔ a ta la joona walasa ka se ka nin baara in kɛ n'i ye jateminɛ kɛ i mana kɛ nafolotigi ye o i mana kɛ fɛn fɛn tigi ye an ka minisiri min yɛrɛ bɛ yen n'o bɛ min ye kɛnɛyako kunna Jawara Asaba Jalo Ture ale yɛrɛ ka ɲɛfɔli la ko Mali la a ka ca 100 maa 50 ye minnu mago bɛna jɔ nin dɛmɛ ninnu na limanaw UNICEF kɔni y'a jira k'a fɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ko waati yɛlɛma kɔlɔlɔw o bɛ sɔn ka kɛ kɔlɔlɔba ye ka ɲɛsin denmisɛnnin fitininw ma ani n'i y'a lajɛ lakanabaliya kelen bɛ sababu ye ka kalanso min datugu Mali la yan limanaw o de ka ca a bɛ se kalanso 1267 ma o ye san 2020 ta ye ko san 2023 ta dɔw yɛrɛ farala kan i n'a fɔ UNICEF ka ɲɛfɔli la san o san bamanan wale bɛ kɛ sababu ye denmisɛnnin fitininw kalanso 1,700 n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa o la ko denmisɛnnin fitininw miliyɔn kilancɛ a bɛ se maa 522 ma minnu tɛna se ka taa kalanyɔrɔ la ka sababu kɛ lakanabaliya ye limanaw waati yɛlɛma kɔlɔlɔw fana ko bɛ kɛ sababu ye ka denmisɛnninw bila jagoya baara la i n'a fɔ baara minnu bɛ yen n'u fanga ma se a kɔrɔ o dun fana kɔlɔlɔ tan tɛ ko wulikajɔ ka kɛ joona walasa denmisɛnnin ninnu bɛ se ka magɛn cogo min na limanaw Bangas soit de Bamako ka ɲɛfɔli la ko Bangasigaw yɔrɔ olu tun ye siraba min n'a tɔgɔ ye ko RN15 u tun y'a tigɛ ka sababu kɛ k'u nisɔngoyalen don nisɔngoya in tɛ dɔwɛrɛ ye lakanabaliya de ɲɔ ɲɛnen bɛ Bangas mara kɔnɔ kosɛbɛ limanaw RN15 tigɛra nka ko sibiri tɛmɛnen a bɛ n'a fɔ ɲɔgɔn ye dɔ kɛra Bangas diinɛ ɲɛmaa dɔ min bonya b'a kan kosɛbɛ ale kumana siratigɛba ninnu fɛ k'u k'a lajɛ u ka sira tigɛli wuli walasa maaw ka taa ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya nka Bangasigaw y'a jira k'a fɔ o tɛna olu bali u ta la dɛ sabu u ye laɲini min kɛ n'o de ye ka lakanabaliya gɛn ka bɔ Bangas n'a lamini bɛɛ lajɛlen la Bangas conseil local de la jeunesse ɲɛmaa yɛrɛ n'o ye Mamudu Gindo ye ale ka ɲɛfɔli la n'o o kɔni ma sabati araba nata in u bɛ sɔn ka segin a kan tuguni kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔ aw bonya b'a la. Limanaw n'an bɔra yen fasidi sɛbɛn min n'an bɛ lakali kun cɛ n'o ye o ye l'indépendant ye a kumana n'i y'a lajɛ limanaw min ye appel du 20 février 2023 pour sauver le Mali ale ko a b'a ɲini Mali lasigiden minnu n'o ye diplomatiw ni consulat minnu bɛ Mali la yan nɔ k'u kana Mali jamana ɲɛmɔgɔw k'u ka n'u lakodɔn ko ka sababu kɛ mun ye ko kabi mars kalo tile 26 tɛmɛnen san 2024 ko Mali jamana ɲɛmɔgɔ farajɛla fanga ɲɛmɔgɔw ko u tɛ sariya kɔnɔ n'i y'a lajɛ ko u man ka jamana mara nin waati tɛmɛnen kɔfɛ yɔrɔ appel du 20 février pour sauver le Mali ale jɛkulu in cira jamana ɲɛmɔgɔw fɛ o kɛra conseil des ministres min n'o ye ministre ka laadala ɲɔgɔn min kɛra avril kalo tile 17 tɛmɛnen na appel du 20 février kɔni ma nin ko in dayɔrɔ sɔrɔ a fari la sabu a ko juma tɛmɛnen avril kalo tile 19 ko a ye lettre dɔ a ka bataki dɔ kɔnɔ bataki min a bɛ n'a fɔ a y'a ci min ambassade minnu bɛ Mali la yan k'a f'u ɲɛna ani Mali dɛmɛbaa minnu bɛ yen minnu sen bɛ Mali ɲɛtaga la k'u kana Mali fanga lakodɔn fiyewu fanga min bɛ yen ko ka sababu kɛ ko jama t'u kɔ walima u bɛ sariya sɔsɔ la kabi mars kalo tile 26 tɛmɛnen san 2024 appel du 20 février ko k'u ban ka jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilaw bato n'o ye désobéissance civile ye ko kabi mars kalo tile 27 tɛmɛnen fanga u yɛrɛ ka jate la fanga bannen mars kalo tile 26 o dugusajɛ olu kɔni ye baaraw daminɛ waleyaw daminɛ minnu bɛ kɛ sababu ye ka jamana ɲɛmɔgɔw k'u bali walima u bɛ fɛn fɛn kɛ ka u kɔdon o ma limanaw appel du 20 février tɛmɛnen kɔfɛ minnu fana bɛ yen n'u y'u bolonɔ bila
sɛbɛnna n'o ye coalition signataire de la déclaration du 31 mars awa olu fana ko benkani wale o bɛ ka taga ɲɛsin olu ma ko fanga bɛ ka se yira fanga bɛ ka awa se yira u la awa dɔgɔkun laban tɛmɛnen olu fana y'a jira k'a fɔ ko hakilila min taara ko ka politiki tɔnw ka baaraw sonsoro ko o ma diya olu ye ko olu fana ayiwa fɛn damadɔ ye fɛn saba bɛ yen u b'o fɔ ayiwa ko n'i y'a lajɛ fɛn saba in tɛ dɔwɛrɛ ye u b'a ɲini joona joona furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw maa minnu bɛ yen n'u ka awa kumaw minɛnnu na n'u ka taa ni ka seginw minɛnnu na u k'o lasegi joona u ka sigikafɔ sigi joona joona sigikafɔ min bɛ yen ni bonya bɛ k'a kɔnɔ sigikafɔ min bɛ yen ni bɛɛ bɛ se ka i yɛrɛ y'a kɔnɔ ani fana ko jamana kuntigi kalata k'o ka boloda joona kabɛn an b'an kuma na awa ninnu de ka kuma in ye dɛ limanaw minnu bɛ yen n'u kɔkɔ dalen bɛ furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw la bi l'indépendant kɔnɔna la an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ limanaw an b'a kuncɛ ni min ye o ye awa Mali kɛnɛyasow kɔnɔ bi a bɛ n'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ni banabaatɔ taara i t'a dɔn i b'a kɛ cogo min na ko bi bi na muso dɔ de bɛ yen muso min na awa denbatigi don muso in awa i bɛ awa gɛlɛya yɛrɛ de ye a ɲɛda sanfɛ awa waati min na a bɔra ka kuma a yɛrɛ wolodenni limanaw n'o o fatura awa ka sababu kɛ a mana taa dɔgɔtɔrɔso min kɔnɔ n'u m'a fɔ a ɲɛna ko courant tɛ yen u b'a fɔ a ɲɛna ko oxygène n'o ye fiɲɛ min bɛ di limanaw ni degun y'i sɔrɔ ɲɔ fiɲɛ samani yɔrɔ la ayiwa ko o tɛ yen nɔ n'i y'a lajɛ limanaw ayiwa muso in a y'a ka telefɔni ta k'a sigi awa telefɔni ɲɛsin a ma ka sɔrɔ k'a ka hakilila fɔ l'indépendant ka kunnafoni na ayiwa ɲɛji b'a ɲɛ na awa a bɛ ka kuma a yɛrɛ wolodenni min ni o fatura limanaw k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 1 1 heure du matin ka n'a bila nɛgɛ kanɲɛ 7 la muso in u ye Mali n k'a fɔ Bamako dɔgɔtɔrɔso bɛɛ lajɛlen kɛ a yɛrɛ ka ɲɛfɔli la o bɔra Bamako dɔgɔtɔrɔsow la u mana taa yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ f'u ɲɛna n'a ma f'u ɲɛna yɔrɔ min na ko courant tɛ yen a bɛ f'u ɲɛna ko ayiwa oxygène ti yan n'o ye fiɲɛ min bɛ di ka se ka i dɛmɛ i ka se ka fiɲɛ sɔrɔ yɔrɔ a yɛrɛ ka ɲɛfɔli la den ko a kun tɛ ɲɔ ka ɲɛ yɔrɔ n'o bɛ maa min na limanaw i bɛ boli ka dɔgɔtɔrɔso sɛgɛrɛ i ka se ka fiɲɛ sɔrɔ ka kɛnɛya sɔrɔ u ye Bamako dɔgɔtɔrɔso bɛɛ kɛ n'a ma f'u ɲɛna yɔrɔ min na ko courant tɛ yen a f'u ɲɛna ko oxygène tɛ yen u bɔra yen ka sɔrɔ ka taa Kati a n'a furucɛ limanaw ye fana ayiwa kuma kelen min fɔr'u ɲɛna Bamako dɔgɔtɔrɔsow la yan o kuma kelen fɔr'u ɲɛna Kati dɔgɔtɔrɔso fana na limanaw u kɔni y'a ye sa nin ko in awa a tɛ tugu a tɛ tigɛ u ye awa min ye maa dɔ wele a bɛ n'a fɔ o ye jɔyɔrɔbatigi dɔ ye kab'o welela o ka kumakan ɲɛ kelen limanaw Kati dɔgɔtɔrɔsow ye den minɛ awa nka o dun y'a sɔrɔ a ko kɔni a ko taara ka dan kɛ ka ban sabu den o y'a sɔrɔ bana digira la ka ban fiɲɛ yɛrɛ a tun t'o sɔrɔ bilen oxygène min tun kan ka d'a ma oxygène ma se ka nafa foyi ɲ'a ye bilen limanaw den a nana fatu nin cogoya la muso bɛ ka ɲɛfɔli min kɛ dɛ limanaw ko muso yɛrɛ ye ɲininkali kɛ yalima ko nin ye ko ye ko min bɛ se ka faamuya Mali kɔnɔ wa a y'o ɲininkali k'a yɛrɛ la ni ja min filɛ video in limanaw ja in awa a ye bɔlɔlɔ sanfɛla bɛɛ lajɛlen minɛ min ye maa minnu y'a ye o de cayara kosɛbɛ n'i y'a lajɛ an ka kɛnɛyasow kɔnɔna la bi limanaw ko a yɛrɛ bɛ ka ɲininkali kɛ n'a sɔrɔla awa ko i bɛ se ka taa dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ cogo di a bɛ f'u ɲɛna ko courant tɛ yen ko oxygène tɛ yen ale ma se k'o de faamuya ko dɔgɔtɔrɔw bilalen bɛ ko ka maaw furakɛ i bɛ se ka taa ko dɔgɔtɔrɔso la kumakan duman tɛ f'i ɲɛna i tɛ kunbɛ ka ɲɛ o tuma ko dɔgɔtɔrɔw bɛ taa baara kɛ dɔgɔtɔrɔso la cogo di u bɛ se ka t'u sigi cogo di k'u bɛ taa baara kɛ dɔgɔtɔrɔso la banabaatɔ bɛ na kumakan duman tɛ fɔ o ɲɛna muso in ka kuma la limanaw a ko n'i y'a lajɛ a ye kuma in fɔ bɔlɔlɔ sanfɛla la yɔrɔ i mana kuma bɔlɔlɔ sanfɛla la bɛɛ b'i lamɛn dɔw bɛ yen nɔ internautes olu caman ye jaabili kɛ muso dɔ yɛrɛ bɛ yen n'o ye Mayi Dunbiya ye ale ko nin kuma in ko nkalon t'a la fiyewu ko tiɲɛ don k'i mana taa dɔgɔtɔrɔso fɛn fɛn na awa i b'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔw o tɛ banabaatɔw jate kuma dɔw la yɛrɛ saya yɛrɛ nege b'i minɛ k'a sababu kɛ furakɛli ɲuman o tɛ ta ka ɲɛsin ma limanaw Mamadu Kebe tɔgɔ dɔ fana ale fana ye internaute dɔ ye a fana kumana nin cogoya la a ko muso in man ka dan nin ma dɛ a ye nin kuma min kɛ k'a ka dɔgɔtɔrɔ ninnu wele bɔgɔ jeninen ka sariya ɲɛkɔrɔ kɔni walasa u ka se ka u ye nin ko in kɛ kun min na ka se k'a dɔn limanaw o ma tɛmɛ waati damadɔni kan minisiri min bɛ kɛnɛyako kunna ale ye bataki kɛ ka ɲɛsin Mali kɛnɛyasow bɛɛ lajɛlen ma k'a y'a mɛn k'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔw tɛ maaw kunbɛ ka ɲɛ k'a b'a ɲini u fɛ ko dɔgɔtɔrɔw ko banabaatɔ mana taa k'u ka banabaatɔw kunbɛ ka ɲɛ limanaw ni de kɛra minisiri fana ka kuma ye nka limanaw an bɛ waati min na ko sisan tiɲɛ yɛrɛ la ko l'indépendant ka ɲɛfɔli la sariya de bɛ Mali kɔnɔ sariya min bɛ yen ni min bɛ Mali kɛnɛyasow kunna u k'a ma ko la loi du 22 juillet 2002 portant loi hospitalière
ale article 10 o b'a yira k'a fɔ ko i mana kɛ muso ye o i mana kɛ cɛ ye o i mana kɛ muso lasirilen i mana kɛ banabaatɔ sugu o sugu ye ne kɔni taara dɔgɔtɔrɔso la k'a fɔ ko bana b'i la i ka bana furakɛli fɔlɔ i kan ka kunbɛ k'o furakɛli fɔlɔ kɛ nka o de ye gɛlɛya ye bi an ka jamana kɔnɔ o dun ye sariya ye o b'a yira k'a fɔ sariya bɛ ka sɔsɔ yan l'indépendant ko ale ma tila dɛ ale bɛ tila ka na ni kunnafoni ye o bɛ bɛn ni waati seli fana ye an fɛ yan ni ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini gafew mana bɔ an na ye kɛnɛ kan k'u lakale o tuma an b'a fɔ aw ni ce a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni InFashion ka dɛmɛ ye. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. InFashion k'aw ye togo ɲɛ. InFashion ni aw mago bɛ qualité